kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dunkibaru labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase seyidu sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawuli k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na araba septembre kalo tile 19 san 2018 kunnafoni kumabaw filɛ. Kulu min bɛ n'u k'a ma Global Fondation Salif Keita ale tɔgɔ la a y'a jira kunungo k'a fɔ dunkibaru ɲininaw olu ka dugutigi bulon na Maison de la Presse welewele da kan sen fɛ n'u kama campagne de sensibilisation n'o ye ka maaw la faamuya yaasa yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min na hakilinaw la ka ɲɛsin yefegew ma o kɛnɛ kan Salif Keita manden sorofe kɔnɔ a ko ale bɛna ka dɔnkilida jɔ. Kulu min bɛ dunkibaru ɲininaw ka ɲɛmaw olu tɔgɔ la n'u kama cadre de concertation des directeurs de publication baaraɲɔgɔnya ani Institut national de prévoyance sociale bakuruba fɔla INPS u y'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka tile kelen lafaamuyali kɛnɛ sigi bidonya in na Maison de la Presse ale kɔnɔna na ka ɲɛsin baarakɛlaw tɔgɔ sɛbɛnni INPS la o nafa ye min ye k'o ɲɛfɔli ko la dunkibaru ɲininaw ye. Direction nationale de l'hydraulique ntɛnɛn tɛmɛlen a ye ɲɔgɔn lajɛrɛ bisimila n'a bɛ maaw kofɔ minnu da bɛ don jiko lahalayaw la ani sanji nali o cogoyaw la u ka se ka hakilina falenfalen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ji ani ka dɔn k'a fɔ sanji nali nafa olu maracogo ɲuman sabatili. Dunkibaru la belebelew olu ye nin ye an bɛna an da don minnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la ala k'an to ɲɔgɔn ye. An bɔra k'o de fɔ sisan daani na kulu min bɛ n'u k'a ma Global Fondation Salif Keita ale tɔgɔ la kunungo u tun bɛ dunkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ u ka dugutigi bulon na Maison de la Presse Bamakɔ yan weleweleda kɛnɛ kun don ka ɲɛsin wulikajɔ min n'o bɛ sen na ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin maaw ma hakilinaw ka yɛlɛma ka taa yefegew yɔrɔ u ko ma campagne de sensibilisation pour le changement de comportement envers les albinos nin campagne min filɛ u bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele kɛ ka mɛriw a la n'u ko ma forum international novembre kalo tile 15 Bamakɔ yan ni nɔ ani ka taa weleweleda kɛ fanakaw fɛ yen novembre kalo tile 17 Salif Keita ale ka album kura ka taa ɲɛfɔli kɛ o la. Global Fondation nin ye fondation belebeleba ye mun ɲɛsin bɛ yefegew olu ka hakɛ o makarani ma mun n'a sigira sen kan dankɔrɔba fɛ ŋana Salif Keita lajaba min bɛ ka taga ɲɛsin yefegew ma faali min bɛ ka taga ɲɛsin yefegew ma a cɛyara Mali kɔnɔ Salif Keita ale ka fɔ la a ko a laban min kɛra o kɛra fanakaw fɛ bogotigini den tanni a ma min a ma bɔn ale de lajabara ma niro gɛlɛn dɔw fɛ kilomɛtiri 120 Bamakɔ dafɛla na Fana dugu kɔnɔna na bogotigini tɔgɔ de ye Ramata Sisoko yefegere tun don assistant 105 bɔɲango ma nin gɛlɛnw u y'a lajaba u y'a bɔnɛ a nin na Salif Keita ale ka fɔla a ko n'i kɛra yefege Mali la baara de b'i bolo dɛ ka sababu kɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ tɛgɛkɔni de bɛ sin e la k'a fɔ k'e kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye saraka kɔ mun n'o bɛ maaw mago ɲa yaasa u bɛ se ka fanga k'o sɔrɔ cogo min na Salif Keita. Ka kuma kɔnɔna la y'a yira k'a fɔ i bɛna i ka dɔnkilidila baaraw i bɛn'o kɛ Aramata Fadugukolo kan yala ŋaniya jumɛn nana ni o ye. ŋaniya min nana n'o ye c'est que u taara Aramata kɛ cogo min na a kɛcogo ma adamadenya u y'a faga quoi u y'a ka sacrifier ka saraka pour que o ɲɔgɔn fila kana kɛ a ɲɔgɔn fila kana kɛ ni n'a a fɔra ko da ko Salif ka dernier concert kɛra min ou bien a ka dernier album lancement kɛra min a kɛra Fana pourquoi Aramata u taara Aramata de minɛ ka taa kantigɛ k'i seko bɔ a la ka a tɔ da ban ma. y'a ye k'a fɔ e bɛ nin kɛlɛ la mɛn na kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ i dalenba tɛ Mali ɲɛmɔgɔw la i bɛna i fanga digi kɔfɛla de kan yala o b'a jira k'a fɔ i ye kɛlɛw kɛ Mali kɔnɔ minnu ma ɲɛ sɔrɔ de Mali ɲɛmɔgɔw bɔra jigi kɔrɔ ten. an tɛ ɲɛ sɔrɔ la yan mɔgɔ min ka dossier b'an bolo fagaliko nin na ani sacrifice ko nin na a ka ca o mais an tɛ ɲɛ sɔrɔ a si ma n'an taara n'u ye dɔrɔn an bɛ bɔ yen dɔrɔn b'u bila u bɛ wari d'u ma b'u bila ɲɛ bɛ sɔrɔ o ma cogo jumɛn donc an tigɛlen d'u la. a y'a ye k'a fɔ e bɛ nin kɛlɛ la a mɛnna jɛkulu b'i bolo a kama yɛrɛ yala i ka jɛkulu u bɛ ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ Aramata ka ko la. u b'a ka jɛkulu min bɛ ka wuli sisan i b'a ye an kelen tɛ nin concert kɛla o ani américains de b'a kɛ ani Nations Unies b'a kɛ toutes les organisations internationales qui luttent pour les droits de l'homme sont avec nous. ne ko Salif bɛ nin saya in da jɔn kun de. bon u ye min minɛ kɔni ne ma da la n'o don. i ma da o la.
Enfin, à quoi juger que on a été jugé, hein? Pourquoi t'es qu'à juger? Voilà, parce que tu sais qu'on a jugé la cabane de fort. Il faut un peu. Donc aucun élément à juger. Bon, le camé pour le cas Jamana Marabo, nous ne pas marani moitié. N'est pas d'âme aussi là, n'est pas d'âme aussi là. Les salifs galbo là-bas. Le salif pas carrière, les salifs est regardé. Ah bon, n'est pas ni à la on est. On doit venir mal à ni à la bien femme, ni bien femme, ni héros, ni maïmakou, ni coachamai. Yefegeu Mali kɔnɔ gɛlɛya caman de b'u kan hali muso sɔrɔ furu kɛli o bɛɛ ye gɛlɛya ye baara sɔrɔli k'i to i jɔyɔrɔ la o bɛɛ ye maɲumanko ye o de kosɔn wulikajɔw kan ka kɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw de sigi yefegew ye yaasa kisi bɛ se ka k'u ye cogo min na u ka ɲinifɛnw olu ka sabati Salif Keita o de kosɔn a ye Global Fondation a y'a sigi sen kan Global Fondation a bɛ fɛ octobre kalo tile 15 Forum International o sen fɛ laɲinibaw k'olu dangenemaya n'o ye ka fɛɛrɛ sigi jamana kɔnɔna na mun bɛ kisi ani ka dɔn k'a fɔ u ka yɛrɛkun sɔrɔ yefegew o bɛ se ka kɛ u ye cogo min na Mali kɔnɔ maa y'o kumakan sɛbɛntiya n'o ye Keita Kunba Magalu ye Forum o tɔgɔ la nin kɛlɛ in kɔnɔna na yefegew ye n'a kɛlɛbolo ɲɛsin bɛ an ka jamana fanga marabaaw fana ma k'a sababu kɛ Salif Keita a ye jalaki tigɛ ko ɲɛsin olu la a y'a jira k'a fɔ ko sololadonnaw k'olu tɛna bɔ Mali kɔnɔ yan u na wuli ka jɔ kɛ diɲɛ tɔnbaw ka sololadonnaw ta olu kɔnɔna na minnu b'u dɛmɛ u ka nin baara in na Forum min fɔra novembre kalo tile 17 ale bɛna maire weleweleda la n'o ye Salif Keita a ka album fanakaw fɛ yen manden sɔrɔfe kɔnɔ min filɛ Salif Keita n'a dɔnna diɲɛ bondakun kan n'a ye Mali tɔgɔ labɔ fɔlisen duman olu sen fɛ seko ni dɔnko minan kɔnɔna na a ko a ka nin album min n'o bɔra n'o bonyamasegin kɛra ka taa Aramata ye Aramata min n'ale fara fanakaw fɛ yen ni yefege tun don k'a to san 5 la a ko o na dansigi ale Salif Keita a ka dɔnkilida la. Kulu min bɛ yen dɔnnibaaw ɲininaw ka ɲɛmaaw olu tɔgɔ la n'u ko ma cadre de concertation des directeurs de publication baaraɲɔgɔnya ani institut national de prévoyance sociale bakuruba fɔla INPS u ye tile kelen ladɔnniyali kɛnɛ sigi dɔnnibaaw ɲininaw olu ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na baarakɛlaw tɔgɔ sɛbɛnni INPS la o nafa dɔɔni kama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye cadre de concertation des directeurs de publication CCDP dɛmɛdonɲɔgɔnya ani bilasirali institut national de prévoyance sociale fɛ INPS u ka nin kɛnɛ in sigi bi arabadonya in na septembre kalo tile 19 dɔnnibaaw ɲininaw olu ka dugutigi bulon na maison de la presse institut national de prévoyance sociale ale kɔni ye kanda o cakɛyɔrɔba de don adamadenya o sira fɛ jamana ka foroba cakɛyɔrɔ don min n'a bɛ minisiri so ka marako na développement social de la solidarité des personnes âgées INPS a bɛ baarakɛlaw a bɛ olu ka hakɛw a b'o de makaran u ye waati furancɛ kɔnɔna na u kan ka minnu tɔnɔbɔ a ka ja hali kɛnyɛrɛye cakɛlaw minnu n'olu tɛ kalo sara ta n'u ka baaraw kana bilalen bɛ n'o bɛ bolola baarakɛlaw kofɔ o bɛ jagokɛlaw kofɔ o bɛ jagofɛnw dilanni o bɛ olu kofɔ a ko siga min ani kasara min gulon bɛ olu kunna olu kisiw bɛ se ka k'u ye cogo min na a ka ja ni kasara y'i sɔrɔ baara kɔnɔna na banajugu ma n'i sɔrɔ kɔrɔ yalima n dɛsɛra saya o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ latigɛ kɔnɔna na i bɛ se ka hakɛw k'olu sɔrɔ cogo min na institut national de prévoyance sociale a ka wulikajɔ a laɲini ye o de ye cadre de concertation des directeurs de publication CCDP a coordinateur Abubakar Baniza a kumana. Laɲini ye mun ye sebu ka kunnafoni caman di an journaliste baarakɛlaw ni ani animateur de radio ni en tout cas fɛn fɛn bɛ baara kɛ kunnafoni carili la c'est pour ka information ɲɛnama di mɔgɔw ma mɔgɔw ka taa u ye sigili INPS la o de ye ne ka parce que comme n y'a fɔ cogo min n ka discours la ne bɛ exemple ta n yɛrɛ de kan ne ye Kayimane directeur donc ça fait plus de 10 ans maintenant que je cotise à l'INPS et je bénéficie vraiment de toutes les prestations de service de l'INPS. E fɛ tɔgɔ sɛbɛnni INPS la a nafa ka bon mɛ. Non tɔgɔ sɛbɛnni dɔrɔn t'a ɲɛ dɛ tɔgɔ sɛbɛnni n'i tɔgɔ sɛbɛn f'i ka taa cotisation de sara régulièrement. Ah bien non kalo saba tɔrɔmɔɲɔ parce que c'est une cotisation c'est la cotisation trimestrielle voilà qu'il faut payer. Kalo saba o kalo saba. Et puis a tɛ fɛn ɲɛna i ka wari sara mun nɔ e de b'a fɔ n bɛ se ka nin sara o kɔni y'a dan ye dɛ hali n'i ko k'i sara ye nin ye a fɔ k'i k'o sara. Abubakar Baniza coordinateur ka kuma tɛmɛlen kɔ directeur général adjoint institut national de prévoyance sociale tɔgɔ la INPS Seydou Siaka Jara
a ye yɛrɛ ɲɛfɔ kɛ tɔgɔ sɛbɛnni nafa la INPS la baarakɛlaw fɛ. Kalo sara tala tɔgɔ sɛbɛnli INPS la o kɔrɔ ye ko n'a tɔgɔ sɛbɛn INPS la dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a ka siniɲɛsigi labɛnni daminɛna. Siniɲɛsigi ye i bi wari min bɛ d'i ma ko densara n'o b'i ka sara dafa ka i ka denw lamɔ ka ɲa ka u furakɛ ka ɲa o ye a kun fɔlɔ ye min ma bɛ se k'a fɔ ko min bi sɔrɔ dans l'immédiat teliya o de ye o ye o bɔlen ko ye ni kasara y'i sɔrɔ i n'a fɔ siraban kasara ou bien bana y'i sɔrɔ o tali i furakɛli o la ani wari wɛrɛ minnu kan ka d'i ma ni i dɛsɛnna INPS de bɛ jɔ n'o ye o kɔfɛ ni Ala y'a si d'i ma k'a fɔ ko i si sera retraite ye INPS de kan ka i jɔ n'i ka musaka ye fo ka taa se i ntanyani ma hali ni tɛ yen ni muso ni den minnu bɛ yen INPS de kan ka olu ta fo ka taa se olu furuli ma cɛ wɛrɛ fɛ ni mun ma furu cɛ wɛrɛ fɛ donc fo ka taa se u saya ma donc INPS ka baara donc a nafa tɛ fɔ ka ban ka sabu kɛ anw sigikun ye baarakɛla a n'a ka denbaya olu kɛrɛnkɛrɛnli ye ka don hɛrɛ kɔnɔ ka u lakana ka bɔ bɔnɛ ni tɔɔrɔ ni masiba ni dɛsɛ ma ani kɛrɛfɛdɛn ma. Institut national de prévoyance sociale INPS ale bɛ jamana bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ cercle 21 kɔnɔna na fo ka taa se bugudanuw ma a ka surun u bɛɛ lajɛlen na u ka lasigidenw bɛ yen ka taa se faaba kɔnɔna ma u ma ɲina u kɔ. Institut national de prévoyance sociale INPS a ka centre secondaire n'o ye a ka bolofaraw ye o bɛ commune kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na 6 min bɛ faaba kɔnɔ yan wa a ka i ka dɔn k'a fɔ cakɛyɔrɔ waralenw olu bɛ hakɛw makarani u b'o baaraw kɛ maaw ye u ka baarayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Direction nationale de l'hydraulique a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila ntɛnɛndonya tɛmɛlen a bɛ baarakɛlaw ko fɔ minnu da bɛ don ji ani ka dɔn k'a fɔ sanji nali nafaw olu ji bɔli la u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ u y'a waleya u kumana maracogo ɲuman bɛ se ka sabati ji ani sanji nali nafaw la cogo min na. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a labɛnbaw fɛ u ko baara minnu kɛra fɛɛrɛ minnu sigira sen kan gouvernement kan ka minnu waleya a kan ka minnu sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ olu la yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na sanji nali nafa bɛ se ka kɛ minnu ye a ji bɛ se ka tɔnɔkan tɔnɔ minnu di maaw ma ɲɛfɔli ka kɛ olu la. A ko sanji fana bɛ tiɲɛni minnu kɛ ka don maaw n'u bolofɛnw n'u sigiyɔrɔw kɔnɔna na a ko wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɛfɔli ka kɛ olu la u ka baarabolow kɔnɔna na. Directeur général hydraulique o tɔgɔla Yaya Bubakar ale y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye a daminɛra kabini samiya a kun ma bɔ wa samiya kun bɔlen olu tora baaraw kɔnɔna na yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kisi ni tanga fana ka kɛ maaw ye waati min na i ka dɔn k'a fɔ ni sanji n'a ye nalibaw n'a ye olu daminɛ. Marifatigi kɔrɔ banbaganci n'u ko ma ex-rebelle Uganda jamana o tɔgɔ la n'o ye Dominique Ongwen ye ko jalaki kan ka wuli ka bɔ a kan k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka hadamadenya k'o ndaraki ka maaw fa k'u bɔnɛ u nin na ko wa ko a yɛrɛ ko kɔlɔlɔ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɛ jalaki min dara a kan dɛ k'a yɛrɛ kɛra o sɔrɔbaa ye k'a sababu kɛ ale minɛna k'a jagoya don marifatigi kuluya la k'a sɔrɔ a bɛ denmisɛnniya de la n'u ko ma enfant soldat o kɛra armée de résistance du Seigneur fɛ LRA n'olu tun ye marifatigi kulu belebele ye ni bɛɛ lajɛlen siran n'u ye n'u ka maafa fanga bonyana kosɛbɛ kununko a ka solonadon jɛkulu o y'o fɔ a yɛrɛ si bɛ san 43 Banyango la nka jalaki wɛrɛ jiginna kan dɛ k'a ye hadamadenya k'a ye don ngalama la wa jalaki o 70 Banyango olu de tigɛ sin b'a la Cour pénale internationale CPI fɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fosiri jɛkulu maaw fɛ ka lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na araba septembre kalo tile 19 san 2018 ni Ala man ka jɔnya joana don fila olu kana bilara o bɛ alamisa ani juma ko fɔ ni Ala man ka jɔnya joana ntɛnɛndon o fana ye don dɔ ye a fana n'a kunnafoni don a fana n'a lahalaya don an na segin ka na ni Ala ka jɛn n'a sɔnna dɛ ni radio kelen 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru kana kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ye n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen a ye taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira n'an ko ma journal en ligne n'a y'a kongo malizoom.net a ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuru yalima a ka cakɛbara tata n'a sigita a filɛwoni min bɛ n'o ye Google ye sanfɛla na n'a y'a kongo ye malizoom.net a bɛ maraka faama ka journal Bambara a ka reportage tubabukanamaw n'a bamanankanamaw n'a jataraw a b'a bɛɛ lajɛlen ye ziiri ni poyi wa bɛɛ lajɛlen de bɛ yen mun tora ne u ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ sa ni waati furancɛ lafiya Ala k'a kuncɛko ɲuman di ne ni aw ma aw k'an bɛn inshallah. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.